Silamɛw, aw balimakɛ de b'aw ɲɛkɔrɔ. Ani aw ka garibukɛ. Ani aw ka kalanden. Morijugu ka jakuma wara. N ko mori minɛ mori don. Karamɔgɔw kalanbaa don. N ko walahi aw ni garibukɛni min don. Ala ka mamuru don. Aw ni garibukɛni min don. Ala ka belebele don. Aw ni garibukɛni min don. Ala ka latigɛ don. Aw ni garibukɛni min don. N ko ala ka mamuru don. Seydina Ali ka zulu kafari. O bɛ cɛ min bolo dugukolo kan ka baara kɛ. N k'o cɛ dɔ man kan. Aw ni cɛ min don. N ko cɛ in tɔgɔ man gɛlɛn. A tɔgɔ ka nɔgɔn nɛn sanfɛ. Nka ka girin. O giriya da ye. Cɛ min nɔgɔ bɛ dabaliw tiɲɛ k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye fiyewu. An n'o karamɔgɔ don. An ni karamɔgɔ wasolen don. An ni karamɔgɔ wasalen don. An ni karamɔgɔ jogo ɲumantigi don. Karamɔgɔ fanda nka jogo ka ɲi. Wa a ma ban dɛ. Karamɔgɔ min ma tulonkɛ a yɛrɛ la, a ma tulonkɛ ka mara la, a ma tulonkɛ kalandenw na, a ma foyi ɲini u fɛ. Ala danaya kɔfɛ cɛw ye tile saba. Kɛ laadiri ye, kɛ hɔrɔn ye. I dalen kɔfɛ Ala la, baara k'i tɛgɛ fila la i ka balo halala la. Amin. Aw ni karamɔgɔ min don, aw wasolen don. Aw ni karamɔgɔ min don, n ko walahi Badara Aliyu don. Karamala waja. U tɛ cɛ min fɛ, o don. Aw n'o don. Bangera kamalennin min na, aw de ko a b'o fɛ. Fangaw bana k'aw la dɛ. Kamalennin min kɛlɛla, n'aw ko a b'o fɛ, aw na kɛlɛ dɛ. Kamalennin min nɔgɔyalen don mɔgɔw fɛ, n'aw ko a b'o fɛ, mɔgɔw n'a dɔgɔya. Nka kamalennin kɔrɔtalen don Ala fɛ. Sabu Ala yɛrɛ ni mɛlɛkɛw nisɔndiya mɛ ni kamalennin ka baara ye don. Ko Badara Ali don. Ala kira sallallahu alaihi wasallam. A ko ni maa min y'a yɛrɛ yanga, a y'o dɔgɔya. Nka ko a y'a yɛrɛ bɛrɛbɛn, a y'a yɛrɛ suli, mɛ a kana ni bin kɛɲɛ. N'o kɛra ko misijugu b'i dun. A ye to k'a kunkolo kɔrɔta ka bɔ bin na, k'a yira misi la ko miya. Ni san fariyara cogo o cogo n'a bɛ bin na ni misiw bɛ na, n'i ma to k'i kun wuli, misi sen bɛ dɛrɛ a b'i fa fu. O de la i bɛ san kelen ka danga, misi kelen ka dangala faga, a sen bɛ dɛrɛ a kan de, a b'a faga. Mɛ nkorongo dun, nkorongo bɛ misi mankan mɛn, a b'a kun kɔrɔta ko miya. Ne y'a kun wuli dɔrɔn misi bi. O tuma a ye to an k'an kun wuli sanga dɔw la. Morijugu Badara Aliyu y'a kun wuli. Gɛsɛ t'i na. Faamajugu Wasadulayi Galibi y'a kun wuli. Gɛsɛ t'i na fugaya. Densagolaw, mɔgɔ fagalaw, tiɲɛnikɛlaw, forodonnaw, subagaw, furucɛnnaw. N ko Seydina Ali tɔma, Karimala Wajaw tɔma, o y'a kun wuli yan. Aw wasolen don, aw wasalen don, aw kunkolo kɔrɔtalen don. Ala ye aw bonya. Ala y'aw bonya. Sabu ni maa min tugura belebele kɔ, i bɛ bonya. Wa anw ti foyi yira aw la fo Ala ta yɛrɛ yɛrɛ. Wa n'a y'o minɛ, walahi a bɛ cɛw mara fo k'a sa. N'a y'o bila, amin, n'a y'o bila, a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye diɲɛ ni lahara. O de la ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman, ne ka kalanden bɛɛ lajɛlen la fu. Walahi n'i y'o bila yɔrɔ o yɔrɔ, kɔngɔ t'a fa. Ne ka kalanden bɛɛ ka fisa min ye, kɔngɔ t'o fa yɔrɔ si. Wa a tɛ politiki kɛ ka balo dɛ. Baara. Baara. Ala ye baara de yira Ala kira la sallallahu alaihi wasallam. Wa Ala kira de ye baara yira sahabaw la. Sahabaw ye baara yira u ka kalandenw na. Anw ye forokiya don de yira an ka garibuw la. Inshallah, inshallah. Inshallah inshallah o bɛ se ka mɔgɔ balo wa? N ko inshallah inshallah de jamana in ci. Faama juguw ni karamɔgɔ juguw fɛ. Faamaw ko inshallah inshallah jamana kɛra cogo di? A datugura k'a bi. Karamɔgɔw ko inshallah a dilanna wa? Alors o tuma ja inshallah tɛ o. Baara de fɔlen don. K'i to baara la i bɛ sɔrɔ k'a fɔ sisan inshallah. Mais n'i baara baara la ko inshallah inshallah tɛ taa ni moto ye i bɛ essence de k'a la. Moto santé mana ban ala bɛ yen i bɛ santé san. Mais ala bɛ yen dɛ. Ni kɔngɔ y'i minɛ i bɛ dumuni kɛ nka ala bɛ yen. Ni jimilɔgɔ y'i minɛ i bɛ ji min mais ala bɛ yen. Wa n'i ma ji min jimilɔgɔ b'i faga wa ala bɛ yen. Ala mago tɛ ji la wa? N'i mago jɔra i muso la n'i ma gɛrɛ o la ala mago t'o la o ye kungo de ye. Ala mago tɛ muso la. O tuma mɔgɔ hakili de bɛ baara kɛ. Différence min bɛ farafin nanzara cɛ o de ye farafin kolo ka gɛlɛn nanzara ye. Kuma lamɛn farafin kolo ka gɛlɛn nanzara ye. Farafin bɛ ko ku ka tɛmɛ nanzara kan. Farafin mana si sɔrɔ a b'o sɔrɔ ni kɛnɛ ye ka tɛmɛ nanzara kan. Nka nanzara bɛ miiri min kɛ hakili la farafin de t'o kɛ. Hakilila baara de ye an jɛ bilahi wa an ka gɛlɛya yɛrɛ de y'o ye. A ye mori wa a tɛ se. Ayi hali ni jinɛw faral'u kan bilahi u tɛ se. Jinɛ kafiri bɛɛ morijugu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan contre ne kelen. Walahi u tɛ se ka ŋɔnɔ bɔ hali miniti duuru. Munna ne jogo ka ɲi u jogo ye fɛn bɛɛ la. Wa ma ban n ka mara ka ɲi u ka mara ye fɛn bɛɛ la. Ne ka kalandenw ka ɲi u ka kalandenw ye fɛn bɛɛ la. Wa ma ban dɛ n bɛ ɲumanya kɛ n'u ye fɛn bɛɛ la. Wa ala ko min n y'o min dɔn n b'o fɔ wa n b'o kɛ fɛn bɛɛ la. Morijugu tɛ se. A kana siran foyi tɛ bɔgɔ tɛ bɔrɔ la a ye na n ka taa dɔrɔn. Ni maa min ye ala ka latigɛ sokɛ natɔ ye sariyatigi ko k'i k'i jigin kan'i jigin ten dɛ busa don so la k'a teliya n'i y'i jɔ a ɲɛ k'a b'i disi fara. A ye n'an ka taa dɔrɔn. Sabu y'u se da Seydina Ali se da yɔrɔ la jinɛkɔlɔ don a maa ta bɛɛ kana la murutu bolo foyi jinɛ kafiriw cɛla ne kanuɲɔgɔnw a ye n'an ka taa. Walahi ne m'a fɔ a ka wari di yan ne m'a fɔ a ka ɲɔ di yan ne m'a fɔ a ka sɛw di yan ne m'a fɔ a ka baw di yan nka a ye tugu n kɔ min fɔ a y'o k'a ka bugudaw la walahi a mago bɛ ɲɛ jɛni la. Ne n'u tɛ kelen ye ne ni moriw tɛ kelen ye a kana siran a kana siran a kana siran nka ne tɛ fɛ a ka nimisa de o de la n bɛ to ka kuma a ye pour que k'a kɔri k'a hakili jigin a kana nimisa a kana nimisa nimisa mun ye nimisa qualité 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 dɔ bɛ yen sabu nimisa dɔ bɛ yen o de ye an t'a dɔn nin fɛn b'an bolo n'an kun y'a dɔn k'a bɛ taa an kun n'a kɛ tan bon n'i kun t'a dɔn nin y'a dɔlen ye. An ne kun t'a dɔn ko ne kun y'a dɔn n t'a kɛ tan mais nin y'a dɔlen ye Badara Ali don. N ko kamalennin min y'a ni di Ala ma Ala b'o dɔn aw y'o dɔn. Kamalennin min jɛn'a muso n'a denw Ala y'o dɔn aw y'o dɔn. Kamalennin min y'a ni bila tabali kan Ala ka jɔn kosɔn Ala ka jɔn y'o seere hali n'u tɛ n fɛ. Ne yɛrɛ de ye ne seere ye. Ne ka kasɛtiw bɛ yen a lamɛntɔ i bɛ kɔnɔguwan. Bilahi fo ka bɔ ka n sigilen la kasɛti gansan lamɛntɔ. E tun b'a kɛ yɔrɔ la wa? E tun b'a kɛ dugu la wa? E tun b'a kɛnɛ kan wa? Mais a lamɛntɔ tellement k'i b'an fɛ e yɛrɛ bɛ kɔnɔguwan kuma min bɛ ka fɔ a bɛ kun ye mun na? Alors, Badara Aliyu don ami Badara Aliyu don a kana siran bɔgɔ tɛ bɔda la a ye n'an ka taa dɔrɔn. N ko an n'an bɛ de Ala ka latigɛw de don. N y'o de f'i ye n ko Ala bɛ anw yamaruya ni baaraw de ye. Ni Ala y'an ci min na don min an b'o kɛ k'a sɔrɔ an tɛ kira ye ko an tɛ nabi ɲuman ye. Nka anw ka kow bɛ kɛ ni yamaruw de ye. Fugangaw yamaruya nana ni anw ye aw fɛ yan. Yamaruya kɛlen y'a to an ye layidu d'aw ma waajuli 100 an b'a k'an fɛ yan. Nka n'o banna sa ni yamaruya wɛrɛ nana o na k'an ɲɛna. Yamaruw de don yamaruw don. N ko yamaruw don a ye kuma in faamu n nɔfɛ yamaruw de don. N ko Badara Aliyu don aw lakananen kisilen taganen don. Aw lakananen kisilen taganen don. Aw tɛna wele bilen k'a tɔ sigi k'a bɛna sigiɲɔgɔn muso. A ye Badara Ali fo. A ye dugawu kɛ nin kamalennin ye. Aw tɛna wele bilen ko a ye dɔ ka muso tigɛ. Aw tɛna wele bilen k'a ye dɔ namara 100,000. Aw tɛna wele bilen k'a ye zo min. K'a ye zo min fo k'a kunkolo cɛ k'a ta cɛ. Wele wele bilen k'a ye mɔgɔ dabali aw tɛna wele bilen k'a donna suya la k'a to nin karamɔgɔ sanuma in kɔfɛ Badara Aliyu jamakulu min bɛ nin kɛnɛ in kan yan a ɲɛ bɛ min na a ɲɛ tɛ min na Ala de b'a hakɛ dɔn mais an k'a dɔn dɔrɔn c'est-à-dire kuma dɔw la an bɛ to k'a yira aw la n k'an bɛ yan kuma dɔw an b'a yira aw la n k'an bɛɛ ka kan nka an bɛɛ man kan i sigiyɔrɔ dɔ la kuma de ye kuma ye n'a bɛ fɔ a bɛ faamu cogo min na i b'a fɔ cogo la ni mɔgɔ min ko sisan ka bɔ Fuga buguda la filaninw ka buguda la ka taa Fuga dugu kɔnɔ ko yɔrɔ jan don wa i b'a fɔ ko yɔrɔ jan dɛ. Ah, ko n'i bɛ moto la ko ɲɛtugu ka yɛlɛ don. Mais non, hali avion na ɲɛtugu ka yɛlɛ tɛ. Mais laɲini min b'o la o de ye ko filaninw ka buguda ni Fuga dugu kɔnɔna yɔrɔ man jan. Kilo 2 kilo 3 k'a tɛ tɛmɛ o kan. Mais avion yɛrɛ panni o bɛ miniti 3 bɔ. Alors ko ɲɛtugu ka yɛlɛ. Avion yɛrɛ bɛ wuli tuma min k'o bɛ boli ka tila ka wuli sanfɛ. O bɛ sanga kɛ dɛ. Badara Aliyu mankan don. Farafinw, Maliyɛnw, Africains, Joyila mara mɔgɔw, n bɛ kelen fɔ a ye. A bɛ aw de kɔnɔ aw farafinw, a bɛ aw de kɔnɔ aw senni filaw, a bɛ aw de kɔnɔ aw balimakaw, a bɛ aw de kɔnɔ aw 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 n kan bɛ aw de ma. N k'a bɛ aw de kɔnɔ ko avion de y'a daminɛ panni na. Avion ye boli min kɛ dugukolo kan nansaraw ma nɛgɛ dilan min bɛ se ka boli k'o ɲɔgɔn na kɛ. A tɛ yen a tɛ yen. Pour avion ka wuli avion bɛ boli min kɛ nin dugukolo in kan bolimafɛn tɛ yen tubabu ye min dilan min bɛ k'o ɲɔgɔn na kɛ bilahi. Tubabu ka dilanni fɛn bɛɛ la avion. Walayi o avion in n'i y'a ye sanfɛ a bɛ kɛ ɲɛna k'a daminɛna sanfɛ non a tora ka boli duguma de dɔɔni dɔɔni a sɔrɔla ka élan ta a sɔrɔla k'i nun kɔrɔta ka wuli ka yɛlɛ. Ka yɛlɛ e sɔrɔla ka fitinin tigi n'a sanfɛ e t'a yɛlɛ cogo dɔn. Banikɔkaw aw bɛ fɛ de a ka Badara Ali ka kɛ cogo di? Banikɔkaw aw bɛ karamɔgɔ minnu ye n k'olu wulila dɔɔni dɔɔni ni baara ye. Banikɔkaw a bɛ kira minnu ko mɛn olu ye baara kɛ dɔɔni dɔɔni. Banikɔkaw a bɛ maaba minnu dɔn olu ye baara kɛ dɔɔni dɔɔni. Banikɔkaw an bɛ ka kuma mikoro min na o mikoro dilanna dɔɔni dɔɔni k'o kɛ fɛ. Mais anw fɛ yan n'i y'a dɔɔni dɔɔni daminɛ balimajugu bɛ wuli k'a tiɲɛ i bolo sinjijugu bɛ wuli k'a tiɲɛ i bolo sigiɲɛjugu bɛ wuli k'a tiɲɛ i bolo k'i lagosi k'i nɛni k'i barabɔ k'i dɔgɔya k'a ɲini k'i faga k'i dabali k'i somɔgɔw bɛɛ dabali i ni i jɛɲɔgɔn bɛɛ an b'u du tiɲɛ kumajugu bɛɛ bɛ fɔ a ma pour que mun ka kɛ aw ka se ka bin a kana se ka wuli. Mais n'a wulila quand même a n'a yira ko nin ye Banikɔka de taatɔ ye. N'a wulila a n'a yira de ko nin ye Joyilaka taatɔ ye. Mais n'aw y'a ɲini k'a b'a bi hasubunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir n ye Ala don n'a cɛ. Fugankaw Ala ye aw bonya ni nin belebeleba in sɔrɔli ye. Ne m'a fɔ karamɔgɔ kɔnɔfuruba don bi o tɛ. Ne m'a fɔ karamɔgɔ belebeleba don ɲɛ ka ye la bi o tɛ. Mais ne kan bɛ de Ala ka belebelebaya ani aw ka bonya tɛ kelen ye. Ala ka maaba ye min y'a to Ala ta la de. Hali n'o kɛra finikolon de ka fisa ni bɛɛ ye. Amin. Min y'a to Ala ta la walayi. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko hali ni ɲinɛ n'a kukala ko k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ. Ɲinɛ n'a kukala n'o ko kuranɛ ko ta ko hali magankaw ka olu tɛ se k'a sɔsɔ. Ɲinɛ tɛ o. N ko kuranɛ bonya ko don. N ko Badara Aliyu mankan don. Karimallahu wajha. Ko Asadulayi don. Moriw ka dalilu cɛ mori. N ko walayi Badara Aliyu don. Badara Aliyu min n'a se jɔra dugu min kan ko mankan bɛ wuli balaw bɛ wuli k'a sɔrɔ laɲini tɛ balaw ye laɲini ye dilanli de ye. Nka dugu tɛ se ka sigi a bɛ kɛ komi sɔ ka cu de. Badara Ali don. An tɛ foyi ɲini diinɛ na bɛn ni keleya kɔ ani laadiriya. An tɛ foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ silamɛya kɔ. An tɛ foyi ɲini mɔgɔw ka lafiya kɔ. Nka mɔgɔw t'an fɛ. U b'a ɲini k'an malo, u b'a ɲini k'an lebu, u b'a ɲini k'an labila, k'a ɲini k'an nɔgɔya. Hasbunallah. An ye Ala don an na cɛ. An ye Ala don an na cɛ. Ami n ko Badara Ali don. Ka bɔ Jɛdala sira kɔrɔ ka se aw.